Malien Ninjou, Saïli Lameba Ninjou, Kanumba Ninjou. Nini foli kunga bora oba ira koko dok mazira kuni kono inyagata la koko dok mazi medre. Ba nimbe dangoroba de kofo minu ni anjera kunungo kase bima depuis 2000 muganti soro ka ke tanye. Nyo Ninjou, Lameba Ninjou. Amba damne sungalo kulubali la ko choroba ni judre yara muso Ninjou Fatuma Ninjou Adama Ninjou amine tatoko fla Ninjou bamange terentani dugonde la Amadou Kulubali bamange ni laydu tarida Amadou Kulubali bamange ni ladilikan tarida Amadou Kulubali Amadou Ida Sayate Matou. Nagli jige Aisha Taketa la Jata Ninjou. Umu fila Ninjou, Umu Jawara Ninjou, Umu Kulubali Ninjou. Abe agli jige ulenega ka Burama Bamera ka Demayala. Kono ko ulenega ka Bamera ki Ida Sayai. Abe agli jige lala ni Abidina lalabi. Abe agli jige bele dugu ka seduna ana doke murubujara. Ninjou olu folo de bolifesi nani dama Bamako ya. Kono ko Amadou de woga Ninjou. Dokono de nga negetige nege kune ka Ninjou Amidou Haidara Ninjou. Adalibe Kongo Baraza Morike ni Laydu dalibe Kongo Amidou Haidara Ninjou. Ale bine so androdi la domi. Ay kalo kononto ke kalo abi watandia atlala ka telefoni montoro la sa wabi sabani waduru ka chinema bibe wa keme ani wata ani duru Nyo defo ba mati ba mama ba bara nye kanu kode ni mami nye kanu utigi biso ngakana mautugu ko ku dele ayini kenye Radio tede kabine kara kumakelai anindo te kone de laki wele kite ngene adamaywa ayati bolole ni salelati ibene soro bara insira de fe aminyondo bara insira de fe benganu bara insira de fe ni bi so mobile le ba di amba fini chi ni bi moto di amba fokini chi ni be negaso di amba fini chi ni ko hakeme na amba fini chi se wara tanyo ko de inichi abana ngani yake dongo domba fo nsigi wo sigi mbe ba wakili jiko ko do de lakanya adamama ko manyina atiko moba mautu Ninjou ebe promotion na jara fonye be asangona fonye shule Ali Bokare Haidaramba na kadima ya fufoma bu lalabika Ali Bokare kodo Ali mimenyeju uche sugo ni ndugu jeche tumani tumu Ali mimba sego ke fantani famai anseleti ni eseli umawa Ali biminge arama deunye dogo ni bangela ala de bado Ali iniche Haidara abijatande me bele dugo abla Kulubali mbafu manja tulu tige abla kodo za wakati 7 tige kodo Kulubali kache afora duman de manifi uma o abla Kulubali kodo ka wusudan duman de mauma ka sababu telimande aramadoma bele dugo abla Kulubali bien ba amba joya ambe ma damaninta neke jurula katemeni koye ma damandama ambota gwara fo ninjemu kay kono aw kanato akafo aw ko kayo kare awye radio sile subanti aw tefo aw jigiko minni foni dumon ani bamananga gwara ujemu kay misigi awye wanna musra o bilabla awye salama kawati o kono nana bamananga kene ni kene sile atifoni ko tu Mami mana fale na du bamana, jana fale na jamani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمبي فولي أني تانو بركة والي نيوماندو أمبا كروكرويا كالاسي masawla masakema masami sanfarani ayadlo dugumakoloni aya fensen ambo alafo ka barkada shina ka soli ka uchaya ka kisini tanga ka unyini aminata de an ablaide anaso dunge sanmo mbele jele kilingelena an minu manayi akasra jele ka sayali kiyama jokena mambi soli ka beka shina ka folike ka nyesi amasauma chekunda wali musukunda anga jela bo sabu bora am fakroni am bakro minuna ambanteke fila danko belejele kilengelena ko jemuka ko ninye ansigitoy akeneka karamɔgɔ ba hankeli ko ka fani masaw belejele ni ka folike ka nyesuma balole ani minun tanyanen bɛ an bolo hankeli ko ka duwa kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka nyesuma ka dugaw ɲini u fɛ i ka dɔ ka fɔ bisu na baara ye jamajɛ baara ye anw ye baara in kala maa dɔ de nɔfɛ n'an ko olu ma an karamɔgɔw wali lakɔkɔlikɛlaw walima kalanfaw dakuruɲɛ kelen a belejele bɛ min ko fɔ o de maa min ye deke baara la ye o la an b'an karamɔgɔ belejele an b'an tɛgɛ fila dan an kɔw ye jiri jara jiriba jara sangu jara ani weta cɛman jara ka bɔ yan fɔ wɛnzɛnbugu sigi ale kɔnɔna na nin waati la a bɛ makan jamana kan an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala ka ɲuman segi kana an yɛrɛw ɲuman sɔrɔ u taara ala wele ani ala deli min na ya rabi ala k'a kɛ bato minɛlenw ye u ka jamana in sama dugawu la u ka mali sama dugawu la u ka mali sama dugawu la mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ mali bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ mali bɛ ɲani kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen adamadenw kana tigɛ dugawu la maa ti dugawu ninnu minɛ don dɔ mali bɛ janfa kɔnɔ janfa min ka bon kojugu jɔn bɛ se ka anw bɔ janfa in kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a dɔ bɛ dɔ la k'a fɔ adamadenw bolo k'a fɔ ko dugawu tɛ fɛn ye a la bilen dugawu jɔyɔrɔba bɛ manifin ka ɲɛnamaya la i bɔko 20 nin t'a fɔ ala k'an kisi i bɔko 20 nin t'a fɔ ala k'an tanga n'a mɛnna a mina ma mɛlɛkɛw bolo dugu don ala b'i kisi wa ala b'i tanga ani maa min mago tɛ foyi la ni ko k'a b'i sɔrɔ kunbɛn cogo t'a la o la baara in ye jamajɛ baara ye su in na ne ni ka daminɛ suru nɛgɛ kaɲa 20 ani kelen ale kelen filɛ ka misɛn 10 ani 9 ni ka o sɔrɔ an ka ɲɛmaaba ale tigɛla monturu ale sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o y'ale ka jateminɛlanw ye ni o ye mahamadu jara ni a sigiyɔrɔ bɛn bɛ bangɔni ma cɛkɔrɔba den an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba halisa ala k'a mɛn an kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ promoteur ye ale tɛ maa wɛrɛ ye ale ye bɛlɛdugu bamanan ye ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko bɛlɛdugu Abilaye Kulubali i ka dɔn kumaso in tigi na a tigibatigi ye ale an bɛ don min na i ko bi nɛgɛw karafe bɛɛ i ka dɔn b'a bolo ba Kulubali tɛgɛ bɛ nɛgɛ ni ɲɔgɔn cɛ su in na aw ka nisɔndiya aw ka wasa kama aw denkɛ ni aw balimakɛ don aw ka cɛni kelen Mantura Adama Tarawele san Adama Seko Adama anw ni aw bɛ to ɲɔgɔn fɛ heure 1 ani minute 30 bɛ ne ni aw cɛ k'a kɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya fɔli duman ko ani baro duman an bɛ jɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a tɛntɛn ani ɲɔgɔn cɛ cogo di o la k'a yira aw la aw minnu sɔgɔlen bɛ kɛ radio la radio fɛn o fɛn bɛ bɛlɛdugu Abilaye tɔgɔ la k'a daminɛ k'a ye n'o o ye Mali marabolo fɔlɔ fo ka taa se marabolo sabanan ma i ka dɔn a ka radio bɛ nin marabolo fɛn o fɛn na an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin a radio kumala bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma k'a daminɛ k'a ye ka na se Sagabali ni ka tɛmɛ ni ka na se Dion ka bɔ Dion ni ka taa Sebenikɔrɔ ka bɔ Sebenikɔrɔ ka na an fɛ Yirimajɔ ka bɔ Yirimajɔ ka taa Kasela o tɛmɛlen kɔfɛ ka taa Buguni ka taa Sikaso radio bɛ a bolo ni dugu in kelen kelen bɛɛ lajɛlen la a bɛɛ bɛ kumasow ye kumaso minnu bɛ ɲɛsin bɛlɛdugu Abilaye dɛmɛni ani faso dɛmɛni de ma ka ɲɛsin jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ mun fɔ k'a jɛya bɛɛ ye Abilaye ye nin dabɔ min kama bɛɛ b'a dɔn a radio musaka a bɛ dɔɔnin bɔ ka wari don radio la kumaso 1 2 3 fɔ 8 fɔ 9 ɲɔgɔn a bɛ wari caman de demander a wari ninnu bɛ se ka so jɔ ni k'a bila location na a wari ninnu bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw ye a bɛ se ka don mobili caman na ni k'a jɔ a ka da la nka bɛlɛdugu Abilaye ko k'ale t'o kɛ ko jeunesse camanba de bɛ yen minnu ye kalanw kɛ u tɛ baara la ale bɛ se ka dɔɔni jumɛn de di u ma u ka se ka taa u ka denbayaw ni lahinɛ n'a ye wala ale ye kumasow dayɛlɛ a caman walasa ka anw ta an ka se ka baara k'a la an bɛ fitini fitini min sɔrɔ a la an ka se k'an denbayaw lahinɛ ni a ye n'ale ɲɔgɔnna cayara jamana kɔnɔ jamana chômage a bɛ dɔgɔya sabu i bɛ taa jeunesse de sɔrɔ baara tɛ yen baara tɛ yen baara tɛ yen tiɲɛ de don mɛ yalima dɔw wulila ka courage ta wa n'i ye jateminɛ kɛ baara 120 bɛ jamana kɔnɔ bi an bɛɛ bɛ k'an yɛrɛw saya ma n'i ye misaliya ta anw ka baara kɔrɔ sɔmi kɔko kan anw minɛ anw tun bɛ dingɛ sen an bɛ kɔlɔn sɔgɔbɛ k'a bila ji la an tun bɛ dingɛba sen k'a kɛ ɲɛgɛnba ye an bɛ wuruguru segin an b'a bɔ an tɛ maloya n'a ye an tɛ samɛ n'a ye o kɔfɛ an b'an ko k'an jɛ ka taa sigi radio la k'an ka émission kɛ mɔgɔw b'an sabute e animateur de man ka nin kɛ
e arajo kumala de valeur ka bonima ne ko yalma valeur jumɛn bɛ arajo kumala la min ka wusa ni jamanaden tɔw ye i ye malien de ye komi tɔw e ɲɛ bɛ min na dingɛ kɔnɔ ma wusa n'a ye diplôme tigi baden de bɛ u bɛ ka dingɛ sen i bɛ mansɔn baden de ye bi u bɛ turuwɛri ta ka koko gosi n'a ye k'a daminɛ sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 fo ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 16 ma u bɛ ka baara min kɛ e bolo k'o ye baara nɔgɔlen ne filɛ so min kɔnɔ ni san wulila sa an bɛ ka boli ka taa an dogo a kɔnɔ dɔ de y'a baara kɛ e bɛ k'i dogo so kɔnɔ ko san ka n'i ci dɔ de jɔra tile kɔrɔ ka so in jɔ tiɲɛ don e bɛ n'a fɔ k'i ye wari de don i n'a cɛ ɔ wari bila k'a ka so jɔ a yɛrɛ n'a bɛ se k'a jɔ ni mɔgɔ m'a ta k'a kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka fɛn dɔ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tuma dɔ la an bɛ baara ntanya kɛ n'a fɔ ko baara de tɛ yen ba tiɲɛ tɛ n t'a fɛ ka nin kɛ de bɛ yen an bɛ nana duguba kɔnɔ tiɲɛ don ne min bɛ k'a fɔ ne tɛ bamakɔ ka ye anw bɛɛ nana yan anw bɛɛ ko an ka fɛn sɔrɔ yan anw bɛɛ ko an ka ye yan anw bɛɛ k'an ka kɛ waritigi yan anw bɛɛ k'an ka kɛ tɔgɔtigi yan tiɲɛ don duguba ye nɛɛma ye bɛɛ jɛ ye duguba kɔnɔna ye mais est-ce que bɛɛ ye bamakɔ ka ye wa ba anw ye den minnu bange yan bamakɔ papier de bɛ olu la mais anw minnu bange n'an ka village la sɛbɛsun jalasun nsirasun kokobolo olu de bɛ design anw ka papier kan mais an den minnu bange yan bama saba bɛ k'olu ta kan o kɔrɔ olu ye bamakɔ kaya sɔrɔ u ye bamakɔ kaya sɔrɔ mais bamakɔ denw tɛ dɛ i fa na don yɛrɛ bɛ se ka f'a ye ɔ n'an bɛ ko an bɛ sigi duguba kɔnɔ an si ko an kana nɔgɔ an si ko an kana baara gɛlɛn kɛ maa si ko i kana tɔɔrɔ ɔ jɔn bɛna kɛ jɔn ye ba an b'o gɛlɛyaba kɔnɔ bi dɛ fɛn dɔw bɛ yen f'an ka fa si la ne tun bɛ taa foro la ne bɛ taa sɛnɛ kɛ hali ne taara village la bi ne tɛ se ka sɛnɛ kɛ mun na n tɛ se ka kɛ parce que n fasana kuma tiɲɛ o de ye n'o tɛ cɛkɔrɔbaw bɛ yen olu b'an bange don dɔ olu taara an ka naji min mais hali sini olu bɛ ka dɔ kɛ mais anw bɛ taa bi k'an yɛrɛ wusa o baara ma k'an dɔnna k'an ye tɔgɔnin sɔrɔ ko dɔɔnin bɛ sɔrɔ kini bɛ sɔrɔ an b'an yɛrɛ kɛ min ye ka sɔrɔ an t'o ye ne kan tɛ n kelen ma dɛ ne b'a fɛ k'a fɔ de an bɛ cogo min an jogo quoi kana ta ko adama bɛ ka kuma a yɛrɛ dɔrɔn de kan a bil'i kunna ko ne bɛ ka min fɔ k'a jogo ɲɔgɔn bɛ e la ne dɔgɔkɛ INEFJS FM na Mamutu Tarawele Mutu Sɛnsɛn a ye san caman de kɛ a b'a ka nɛgɛsonin ta ka tailleur ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a sigi a kɔfɛ ale yɛrɛ tun ka kɛ ko n'anw ye dɔɔnin ka yaara atelier la k'a feere ko mercenaire minɛ wa ou bien u b'a fɔ cogo ne tɛ tailleur ka fɛnw tɔgɔ dɔn a bɛ o matériel k'a kun k'a feere k'a ka nɛgɛsonin boli n'a ye fitinin sɔrɔ a bɛ boli ka taa cɛkɔrɔba lajɛ so an bɛɛ tor'o taa ka seginw de la f'an nana to yan a kɛ ten de o mɔgɔ minnu ye mɔgɔ kɛkunw ye olu bɛ jago kɛ i b'a sɔrɔ an minnu bɛna baarafin kɛ o don tile ma n'u taara f'i fa n'i ba ye k'i tɛ foyi la yan k'i bɛ yuguyugu de kɛ k'o ta ka yala ou bien e bɛ ka téléphone fasadi de ta ka yala n'i taara i fa tɛ kuma i fɛ a b'aw k'a fara k'i kun tɛ baara la parce que olu bolo o y'u ka tiɲɛ n'u ka faamu cogoya ye dɛ olu bolo n'a fɔra k'i nana duguba kɔnɔ wari ɲini na f'i k'i tenji de sɛrɛntɛ ka jigin n'o tɛ o kɔrɔ i bɛ dɔ ta kan a kana se ka dɛ i kun ka fɔ an ka cɛkɔrɔba ye k'i bɛ n'i sigi de ka émission kɛ arajo la ko dɔ bɛ wari d'i ma k'i bɛ ka balo o la a b'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ cogo di o de b'olu kun na wa olu y'a faamu ten de ɔ nka n'a y'a mɛn k'i ye kɔlɔn sen 2, 3, 4, 5 k'a bila ji la 20,000, 50,000, 30,000 n'i taara wari d'a ma o la kɔntanenba don parce que a b'a bila a kun na k'a den ye sɛbɛ de kɛ ka wari sɔrɔ n t'a dɔn ne ye n ka bamanankan faamu donc o y'o waati tiɲɛ ye mais bi k'a jɛya bɛɛ ye bɛɛ bɛn'a kan ko fanga tɛ baara sɔrɔ wari sɔrɔ fangafin tɛ wari sɔrɔ ne yɛrɛ dan b'a la tiɲɛ don sabu ne tun b'a la o i bɛ se k'i da de ko kuma nege de t'i la 2005 2006 2007 2008 2009 ba ne y'a kɛ damanda de la sanubɔrɔ dama min tɛ dɛ dama ka pigi ni fɛngɛ ta kalajan ta pigi surumani ani fɛgɛ b'a ka don dingɛ kɔnɔ cɛjɔ 5 cɛjɔ 6 cɛjɔ 10 k'a segin sanfɛ fo ka taa bila duguma ka tila ka kɔmugu tigɛ fɔ yɔrɔ min ka di minnu bɛ sanubɔrɔ la o b'a dɔn n bɛ ka fɛn minnu fɔ ba ne san 5 de k'a la wari kama mais dugu jukɔrɔ nafolo bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ f'o ka jɛya maaw ye bɛɛ t'a sɔrɔ mais dɔw ye caman sɔrɔ a la dɛ hali ne bɔra village la a ma mɛn u y'an kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ko cɛnin dɔ bɔra yen k'a ye 1,000,000
ani million biduru dɔw y'o de fɔ dɔw t'a da dɔn yɛrɛ dɔw ko million biduru dɔw bɛ million kɛmɛ ni kɔkɔ la hali an ka kɛ million biduru kɛ o tigi gɛrɛsɛgɛ bonyana o baara la dɛ mais ale ɲɔgɔn joli bɛ dugu la n'u y'a ka histoire f'i ye a ka cɛkɔrɔba hali sɛnɛkɛ misi tora 2 t'a bolo misi 2 ka sɛnɛ ka t'a bolo o den de million 10 sɔrɔ ni tun y'a fɔ a ye ko den bɛ bɔ a la min bɛ million sɔrɔ k'a se 10 ma ale t'a dɔn million yɛrɛ bɛ sɔrɔ kuma t'a bi la ma ba a bɛ f'o ma ko gɛrɛsɛgɛ mais a dalen sunɔgɔ la a ma d'a ma dɛ a taara baara de kɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an b'a fɛ ka kɛ fɛn ye ko an ti baara kɛ a tɛ se ka kɛ ba i b'an sigilen ye baroda la gɛrɛnw na tewuli yɔrɔw la taamasiraw la sugu fiyɛw la bɛɛ b'a fɛ ka a da kɛ ka jamana jɔ n ko jamana ti jɔ ten Bɛlɛdugu Abdulaye dɔ kɛ o radio joli 7 wali 8 o de fiɲɛ sira bɛ Kolonwolo a tɔgɔ la Mali kɔnɔ bi maa caman bɛ ka baara k'a bɛɛ la wa a bɛɛ bɛ ka balo a lahɔrɔma na o y'a seko di ale ɲɔgɔn joli bɛ jamana kɔnɔ minnu ma se k'o kɛ o ka can kojugu mais a bɛɛ ka cɛya tɛ dɛ a ka cɛya tɛ mais a miirila de ka fɔ jamana bɛɛ kan ka dɔ kɛ jamana ye faso bɛɛ kan k'i seko kɛ ne seko ye mun ye sisan ne nana radio la ka kuma ɲuman fɔ ka jamanadenw sensibiliser ka mɔgɔw la nisɔndiya k'u la yɛlɛ ka dɔ b'u ka dusukasi n'u ka dimi n'u ka miiri jugu la ne seko de ye o ye ka fɔli duman shuru i n'a fɔ sisan n'an ye kuma jɔ an bɛna fɔli da su ka taa k'a dasi a kan dɔrɔn maaw b'u ta kɛ fɔli duman lamɛnni de mais o kana an bali ka ɲinan ka kangari da ɲɔgɔn ye dɛ n balimakɛ fɛn bɛ bolo la bolo yɛrɛ bɛ fɛn na an bɛ Asimu fo k'a dɛmɛbaw fo jamana o jamana bi yan AES jamana bɛɛ Burkina Faso a président ya b'o min bolo bi n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ne yɛrɛ balimakɛ an bɛ dugawu k'u ye halisa Ala ka si di an n'o ma général Abdramane Tchani fo Niger an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini u fɛ mɔgɔw ka ninnu dɛmɛ hey fɛn bɛɛ ti ɲɛ mais fɛn bɛɛ ti tiɲɛ dɛ an bɛ ɲinan kojugu ba anw ma jamana tɔ 2 fɔ dɛ mais anw min tɔgɔ ye ko maliyɛnw nka an bɛ ɲinan kojugu waati jan tɛ 2020 an tɛ fanga fɛ a elila de a ma sigi jagoya dɛ ka voter ka kala ta ye k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita an fa jɛkulu dɔ de bɔra ko a ti to ye ko a ka bɔ ye kɛra an bɛ ɲɛna ye ni ko 91 sisan dɔ b'a fɔ cɛw ka jan dɛ o y'a sɔrɔ i ka dɔgɔ jɔn ka dɔgɔ i ka dɔgɔ ani ka dɔgɔ o y'i ta ye dɛ 91 ka fɛn dɔ lagal'o la an tɛ se ka min lagalen t'o fɛn dɔn ayi Ala ka hinɛ Musa Tarawele la a ka fanga bi bɛn don min ko i tɛna fɛn dɔ fɔ k'anw tɛ se ka min f'i ye bi ko a kɛra a video n'a cachette tɛ dɛ an b'a jɔna a kɛra an ɲɛna an bɛ se k'a lakali ATT nana waati kunkurunin min kɛ ka labɛnw kɛ ka kow kalifa don Alifa la Ala ka si di Alifa ma a yɛrɛ san 80 dafara ɲina a filɛ anw ka quartier de la Titibugu la Alifa y'a ka san 10 kɛ k'a ban a bɛ tila don min tile ma maa minnu kun bɛ ka commencer ka Alifa senkɔrɔma ɲaami k'a lagosi o maa kelenw de filɛ hali bi Mali bolo lagosi la ne tɛ maa tɔgɔ fɔ mais bɛɛ b'u dɔn o maa kelenw de ko Musa Tarawele man ɲi ko a ka bɔ yen ko démocratie ka na anw ka jamana kan dɔ b'a fɔ ko n'olu kun tɛ k'e tigɛ animateur ni radio la ni ne da kan animateur ne kun sɛbɛn sɔrɔ wɛrɛ tɛ mun na e tɛ se k'o kunbɛn Ala de y'o dan ko mi k'a ye n'o de ka di hali sini ne bɛ se ka taa yen mɔgɔw bɛ yen ne bɛ se min na olu yɛrɛ tɛ se a la caman donc fo mɔgɔ k'a dɔn i ye nin kɛ i ye ko dɔ k'a ɲɛna kɛ mais i ye min tiɲɛ dun mun na o fana tɛ f'i ye o de problème b'anw da la yan Mali kunu fɔ bi an problème ba ye o de
ni ba ye min kɛ o kaɲi n'an y'o fɔ ba ye a ka d'a ye mais ba ni man ɲi an ko o kana f'i ye i mana kɛ faama o faama ye mɔgɔ dɔ kan ka sɔrɔ min b'a fɔ karisa ni yɔrɔ man ɲi président n b'a deli a fɛnɛ ka hakili to o yɔrɔ la u kana tigɛ radio sanfɛ kuma in bɛɛ la u kana tigɛ téléphone tigiw ka kuma bɛɛ la u kana tigɛ videomaniw ka kuma bɛɛ la mɔgɔ bi fɛn dɔw fɔ bi a bɛ se ka kɛ a man di fanga tulo la mais b'a sɔrɔ hɛrɛ don k'a ɲɛsin fanga ma an ka to jamana kan sɔni an bɛna musikiw lamɛn an b'an dantigɛ ka fɛnni dɔw ɲɛfɔ ka sɔrɔ ka taa fɔli nɔfɛ o ye jumɛn ye anw ka jɛmukan ye bamanankan kɛnɛ de a bɛ bamanandenw de ko fɔ mali bɛɛ ye bamanan ye siya ko tɛ jamu ko tɛ bɔyɔrɔ ko tɛ sabu mali forobakan de ye bamanankan ye mali forobakan o de ye bamanankan ye anw y'o jɛmukan de defan ko an ka kɛ an yɛrɛ ye sɔmi an ka kɛ maa wɛrɛ ye an kɛra maa wɛrɛw ye a bɛ cogo di bi ba an faw tun bɛ yan an mɔkɛw tun bɛ yan sokɛ kelen ntama ani gawari a tun b'a bɛɛ ka du kɔnɔ ani bamanan tigo kelen o tun bɛ du bɛɛ kɔnɔ sabu waati bɛɛ maaw labɛnnen don sini ma sinikɛnɛ kɛlɛ bɛ se ka wuli dugu bɛ lakana na a tun bɛ bɛɛ ka so tiɲɛ don diɲɛ nana yɛlɛma an bɔra ko caman kɔnɔ ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn siri an bɔra la mais bi an kan ka mun kɛ an ka ɲɔgɔn bilasira o la mali ala k'a kisi mali ala ka se di an ma jugu kan fasoden jugu fasoden ɲuman ne m'a f'i ye n k'o terme ne t'o fɔ fasoden jugu tɛ fasoden ɲuman tɛ o mɔgɔ bi ɲin tɛ sini jugu ye mɔgɔ sini jugu bɛ se ka kɛ sini ɲin ye donc peut-être bi ni maa dɔ tɛ hakilila kelen na kana fɔ o la ko maa jugu don peut-être mɔgɔ jugu a jɔyɔrɔ fana b'i ka ɲɛnamaya la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma aw denkɛ aw balimakɛ animateur y'a d'a ma radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ni su duma kun fɔlɔ ba fɔli d'a ma Tarawele ka bɔ an ka kɛnɛ Tomako bɛɛ ya ɲɔgɔn fɛ a ka di kojugu a ye sira bila Adama ye arajo kunandiya Adama Adama ye arajo kunandiya Adama bi Adama ma a ka sira bila anw ka animateur ye arajo kunandiya animateur Adama ye Adama ikera ni mara sembi tarawele ma si se kunana nyangara juru fo araje kunandia Adama eduma julu aya fa arajo kunandia Adama ye aya fa Adama ye aya fa lahani hadide fladite Adama trawele sabali tugumada afulu Adama
ayafa arajo kuna dia adama adama nama juru fiye wari ko nataza fana ni moga mi me matu ne de mamadu ni baga fe si se ku boga jona juru la yani sabo fana je nya fiye wulanda ina adama wani ana to mi ne ga yen mine ni ne ya fo matu ne de ye shugo ni tuguje je abati ne ma nobody araje kuna dia adama ayafa tene kaude adama afana yi kaka fo sadro ni karantela adama ni dona Solomon bugu kono ni sera araje kuna dia afana ni ko adama trawele to kile wali majeka fo tene kaude adama si se segunda kera kora ni chini ya mame wallahi ne ma poli wali tigi ko adama si se segunda ma poli sanu tigi fana ko ne dia fa sigiri da lawi mali ngana kalaka foro na mi ya baro barake asrofu ke neta feka mana mana ka fo sigiri la wode ne fari fa sigiri bola adama aya fo trawele yana hal jazaa'u ihsani illa al ihsan yuma sarati tawara ye yuma ya wala ko de sama da ye kabi ala ye leta amma dalika nyonya ni pif le ga ina fanata ga kabi awje nyonya iba fo ni ebi nyondo santa arabukum man ahabba qawma fa huwa minhum Sikatala ikado kafo ni tunye nere fasa dumanye kabo ikado kafo daka gunka segu markala abifo ni mako zigiri segu sise ni dongli duma indarana 2021 akera fana dugu kono zigiri segu sise mbafo kaka kalande umbele jele kilengele na fo kabo anino fo markala kaufi nando na markala ikado kafo jalola dumembe markala amala jalona kadima belejele anga fulibi suma nanye fulike nika nyesi markala kauma amita juru sigiba belejele kilengele na kunishu radio Sali FM ale sanfe utuma kele amita kuruguru marabulu la ami kuruguru cheni muso demiseni makoro belejele amba fuye kunishu kamurba bugu kaufu kafamba bugu kau kafuli sangorota Batoma Traoré abi kan lamɛn nin tuma kɔnɔ an bi a fo ka dukɔnɔma bɛɛ fo Batoma tɔgɔ la o tuma kelen an bi kolonkoloni kɛ ni ka taa Kabala université kɔfɛ Sheikh Mahamadu Famata Bosomori a dagalen bɛ yen an b'a fo a n'a ka denbaya bi kolonkolon an bi taa Kɔbala n'an sera Kɔbalakaw fɛ yen karamɔgɔ Amidu Jire a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔ ko karamɔgɔ Amidu Jire ma ko a ni ce kɛtaw la Ala k'a sara san o san a bɛ min kɛ Ala k'a sara
karamɔgɔ Yasi Dirisa Tarawele Maɲanbugu an bɛ a ka foli sankɔrɔta n'a ka denbaya k'a ye min kɛ Ala k'a sara. N y'o de f'i ye ba, n teri ye maa ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye. Ni maaw ye ɲuman kɛ da kana di a kan. Nin bɛɛ kelen-kelenna ye an kanu baara in y'a sababu ye. Nin bɛɛ bɛ fɛn k'an ye baara in ye a sababu ye. Ninnu bɛ sagaw d'an ma baara in y'a sababu ye. U bɛ wariw da an ma baara in ye a sababu ye. U bɛ du sababu di an ma baara in y'a sababu ye. M'a fɔ maa ye du diya Bamakɔ dɛ. Ne yɛrɛ de ye n ta in san. Nka so min k'a sa dɔ ye dɔ diya. N'i ko du tɛ sɔrɔ ni dugukolo tɛ. I tɛ taa du jɔ sanni kungo cɛ. I b'a jɔ dugukolo de sanfɛ. Burama Banbɛra Ala ka hinɛ na. Maa fɔlɔ min ye dugukolo di a Bamakɔ ale du. An b'a fɔ ka dugawu kɛ a kɔ ye. Ka dugawu kɛ Lala ni Abi den kɔ ye. A musow minnu bɛ balolen ka dugawu caman k'u ye, den minnu bɛ balolen ka dugawu kɛ u ye. An bɛ kolonkolonni kɛ. An bɛna Bɛlɛdugu Abilayi ale ka jabala la anw fɛ Yirimajɔ radio cogolen bɛ yɔrɔ min. Sababu teliman tigi, dawula tigi, ka gɛrɛsɛgɛ sababu di maa ma. An gɛrɛ. E ma ye maaw bɛ sɔsɔli la nin ye tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ ye i t'o mɛn Abilayi da. A ko mugan ye mugan ye, tan ye tan ye, a banna. O bɛn'i ma o don. N'i ye kelen bɔ mugan na dɔrɔn a tɔ ye 19 ye. N'i ye kelen bɔ 10 na dɔrɔn a tɔ tora dɔrɔmɛ 9 ye. A ko dɔnni bɛ ten de. K'a kɛ a bɛ kɛ a tigɛ a ko k'o tɛ tiɲɛ. Dɔnni ye i bɛ min dɔn o di maaw ma bani. E ma Bɛlɛdugu Abilayi ye dɔnni damadɔ kabini n y'a dɔn kunu ka se bi ma o dɔnni damadɔ n b'o de mankutu mɛn a da. Kunnafɛn sababu b'a bolo. Manje sababu b'a bolo n'o ye tulu ye. Ne y'o fɔ aw ye k'a caya. N ko ne y'a dɔn don min ne bɛ n si kɛ hali ni n tɛ arajo in na. N'i ye n kunu ka n bɔ sunɔgɔ la ko Abilayi ye mun d'i ma i ye tiɲɛ y'a la i ni Ala cɛla n bɛ fɛn kelen pe de f'i ye o ye tulu de ye a ma fɛn wɛrɛ di ne ma o kɔ n tɛ nkalon t'a la. Mais tabaw ye min fɔ tɔw la n bɛ se k'olu ka mankutu de dafa mais a ye min di ne ma ni ne y'o ye n ye tiɲɛ ye o la o de y'a ka manja tulu ye. Adama e y'a mun wa i manja dɛ ma manja ne ni t'o kuma kɛ. Adama dɔnbaw b'a dɔn ni Adama ko ka di maaw ye n'a ko man di maaw ye ne ni t'o kuma kɛ. Manifin bɛ kanu de i kɛwale. Mɔgɔ bɛ kanu i kɛta de la. I ye maa ye hali ni dawula bɛ ni k'i fa n'i ti ɲuman kɛ maaw bɛ ban i la. Ɲuman sugu ka ca dɛ. Sigiɲɔgɔnya hakɛ a dɔn kana i sigiɲɔgɔnw tɔɲɔ. Kana tulon k'a la dɛ. N balimakɛ kuma kɛra nin ka kisi nɛma ban kuntigi ma kosɛbɛ. Jurumuna ko dɔ bɛ se ka ye adamaden la maa dafalen ka dɔgɔ diɲɛ bi la. Anw yɛrɛ kɔni tɛ o anw tɛ maa dafalen ye. Nka i kɔlɔsi i ni minnu bɛ sigi la ka n'u tɔɲɔ i kɔlɔsi u ka hakɛ la. O y'i b'i ka so sa o i bɛ luwanse la sa non nin ko tɛ sigiɲɔgɔnya de fɔra. Surtout an ka bi sigi luwanse dun an b'o kɛ cogo di. Ne bɛ luwanse la fɔlɔ n'i kumana dɔ b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ. O de la an tun bɛ barow kɛ jɛmukan dɔw kɛ arajo sanfɛ an tun b'a fɔ a ma ko an bɛ bɛɛ ka so. N delila ka baro dɔ kɛ don dɔ n kumana sigiɲɔgɔnya kan hakaja luwanse. Émission na muso dɔ ye weleli kɛ ko antenne an taara antenne na a ko ne b'olu ka du de kɔnɔ waati bɛ min di. An taali quartier kelen ale bɛ ba yan ne bɛ ba bolo dɔ in na. A k'i ye fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ b'anw fɛ yan. I ye jogo o jogo fɔ sigi la a bɛɛ dɔ b'anw ka du in kɔnɔ yan. Ba o to yen don dɔ ne ye baro kɛ kan sinamusomanw kan muso 2 kɔrɔ ni dɔgɔ cɛw. Kɔrɔkɛ muso dɔgɔkɛ muso n kumana kan. Muso dɔ ye ne wele a ko n balimakɛ Ala de b'i sara a ko anw fɛ yan nin bi yan. Ba don dɔ n kumana muso qualité jumɛn kan n kumana buramuso ncinin ni buramuso kɔrɔba kan. Ba musokɔrɔba donna antenne de la ale ma ta kɛ ka fɔ antenne de a donna antenne de la a ko n den Ala de b'i sara. Bon a jateminɛ o ye du joli ye. N ye famille 3 de ta minnu tɛ ne dɔn ne t'u dɔn u bɛ n dɔn kumakan dɔrɔn de la. Mais n ye fɛn min fɔ a waleya de bɛ du ninnu kɔnɔ. Donc i tɛ se ka kuma o de la n'an bɛ terme ta émission na i b'an kamɛ ko n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la a kɔrɔ tɛ foyi ye koyi. I tɛ se ka kuma ko i tɛ bɛn dɔ sɔn ma. Dɔ bɛ kuma a bɛ bɛn ne Adama yɛrɛ jogo de ma coyi. A bɛ kɛ ne ɲɛna i b'a fɔ ko dɔ de tɛ taranko f'a ye. O de kosɔn hali ni ne bɛ émission kɛ ne yɛrɛ ka sigida walima ne bɛ yɔrɔ min du min kɔnɔ i b'a ye a fɛn ninnu ne bɛ tɛmɛ a la.
parce que ala y'anw gɛrisɛgɛ an bɛ nin baara la an bɛ baara wɛrɛ la donc e min ka baara kɛra kumakɛla ye n'i m'i kɔlɔsi e sigiɲɔgɔn ka sɔn n'i taara fɔ o b'a fɔ a karisa b'an yɛrɛ ka ko de ta ka taa fɔ arajo la a bɛ bɔ a minɛn kɔnɔ o tɛ mais i tɛ se ka sɔn dɔ fɔ k'i ti yɛlɛ dɔ kan hali n'i ma kuma i bɛ yɛlɛ dɔ kan i bɛ n'i yɛrɛ kɛ cogo cogo i bɛ se dɔ ma dɛ ala k'an bɛ sababa ma donc o la sɔmi an ka nɛgɛjuru labila an bɛ fɔli duman suuru lamɛnbaaw kun u k'u fari foni u k'u nisɔndiya an bɛ taa mande